An balima Chérif Lateli filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ an b'a fɔ n ka bisimila ka jabaraniso mandi kɔrɔ ni bamanankan kibaruya olu kumanko bɔlen furancɛrɔ fanga wasanbulon CNT maaw olu ye yamaruya di sariyakisɛ 3 ma ka bɛn ni kunu alamisa ye utukalo tile 7 san 2025 ka sanga ni u ka utukalo sigi balalen ni o ye session extraordinaire ye kabi baaraw daminɛna wasadenw ye kalata fɔbɛn ani cɛbɛn sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o sariyakisɛ ye ni o de ye projet de la charte nationale de la paix et de la réconciliation ye okumu kɔnɔna na wasaden 124 olu de sɔnna ma wasadi ma ban a ma wa wasadi mi yɛrɛ minɛ a la fana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ dayɛlɛn baaraw yɛrɛ tun seriyalen don furancɛrɔ fanga wasabulon CNT ma ɲɛma fɛ ni o ye général Maliki Jaw ye Cherifla jabaraniso tɔgɔ la Sadio Sidibe ale de tun b'a kɛnɛ kan. Alamisa don utikalo tile 7 Centre international de conférence de Bamako la CCB an ka lasigidenw minnu bɛ yen nɔ ni o ye wasadenw ye u bɛ wele ko CNT lasigi senfɛ ni o bɛ jate mois d'août baaraw fɛ u y'u da don jamana kunkanko kibaruyaw caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya projet 3 kun bɛ yen nɔ u y'u da don o la ko o lawaleya projet fɔlɔ o de ye bɛn kelenya u bɛ se ka sabati cogo min na maliyɛnw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ juillet kalo tɛmɛnen na u nana ka na a rapport di jamana ɲɛmaa ma ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye k'a jira k'a fɔ baara minnu kɛra ka t'o kɔnɔ kuma ɲɛfɔ a ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ a nana da wasadenw ɲɛkɔrɔ o fana k'u ka hakilinata di yala n'u sɔnna n'u ma sɔn u y'u ka hakilinata di k'a fɔ ko u sɔnna maa hakɛ min sɔnna o de ye maa 124 ye maa si ma sɔsɔli kɛ maa si fana m'a yɛrɛ minɛ nin kɛra nisɔndiyaba ye minisiri Wage bolo ka tila ka foli di CNT maaw ma. Bi sɔgɔmada in na ne nana CNT la ka na charte porte ala barika la a baara ɲɛna n bɛ président du CNT fo kosɛbɛ honorable président du CNT général du corps d'armée Malick Diaw n bɛ CNT membre bɛɛ fo kosɛbɛ parce que an ka dossier nalen na o ye baara k'a kan o y'a teliya CNT mɔgɔ ka bila bɛɛ fana sɔnna ma a ka appliquer n b'u fo la kosɛbɛ n b'a fɛ ka hakilina jigin kɛ que charte a sɔrɔla dialogue intermalien de nɔfɛ waati dɔ la président la transition général d'armée Assimi Goïta a y'a fɔ maliyɛnw ye ko dialogue intermalien dɔ bɛ na organiser an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ Mali an bɔra accord d'Alger la et puis o y'a sɔrɔ aussi an ka cɛdenw n'o y'an sɔrɔsiw ye olu fana ye Kidali minɛ donc san kura kɔnɔna na jamanatigi mun ye président ye a y'a fɔ maliyɛnw ye k'an bɛna dialogue intermalien dɔ organiser o dialogue kɛra an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka kunko fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka problème fɔ an yɛrɛ ka solution fɔ mɔgɔ si tɛ Mali fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan président yɛrɛ ye commission dɔ bila en place mun ye baara kɛ charte in kan o commission ye jamana fan bɛɛ yala ka mɔgɔw ɲininka ka commencement bɛɛ la donc o baara kɛra charte in bɔra o kɔnɔna na o projet o dira jamanatigi yɛrɛ ma a ma mɛn kosɛbɛ o de kɔfɛ a fɔra ko k'a kɛ document législatif ye o kama gouvernement kɔnɔna na comme ne ministre bi ne ɲɛsinnen bɛ o ko de ma a dira ne ma ko ne ka baara k'a kan ka na n'a ye CNT la donc ne ye dossier porté a sera gouvernement na conseil des ministres la a tɛmɛna yen et sɔgɔmada in na CNT ka session extraordinaire la donc a daminɛna a baara daminɛna ale de la donc ala barika la baara ɲɛna u y'a voté à hauteur de souhait donc bɛɛ jɛna n'a ye donc ça veut dire qu'aujourd'hui n'an bɔra yan après ni président a promulgué o charte donné baara la sisan an bɛ baara kɛ n'a ye vraiment an b'a fɔ ɲɔgɔn ye ko charte baara ɲumanba don. N sewalen de don aujourd'hui malidenw ye gafe sɔrɔ o bolo bi gafe min kurukan fuga tɛmɛlen kɔ n'a gafe ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc n'aw y'a jateminɛ kuma caman na an b'a jateminɛ k'a fɔ anw bɛ mɔgɔ wɛrɛw de ka gafew ta ka anw sanga n'o ye alors que kurukan fuga bɛ anw de kɛra jamana fɔlɔ ye mun ye adamaden ka hakɛ kow fɔ n'a bɛ fɔ o ma ko droit de l'homme o kɛra nin y'o san bayirika caman ye donc bi vraiment n bɛ CNT maaw bɛɛ lajɛlen fo parce que u bɔra ka texte mun u ka sɔnna texte ma bi texte ye maliden bɛɛ ka texte de ye maliden bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka texte don ba la bi. Projet filanan ni o kun ye loi organique ye wasaden maaw u sɔnna o fana kala waliya maa hakɛ min y'a jira k'a fɔ k'u sɔnna o de ye maa 128 ye maa fosi ma sɔrɔ min y'a yɛrɛ minɛ maa fana ma sɔrɔ min ye sɔsɔli kɛ projet in lawaleyali
a kɛra nisɔndiyaba ye ministre de la justice bolo a fana ye foli ani waliɲuman dɔ kɛ k'a ɲɛsin CNT maaw ma olu min sɔnna ka projet in lawaleya. Talen kɔfɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ n bɛ CNT mɔgɔw fo texte min bɛ tali kɛ exception d'inconstitutionnalité la a texte kun taara au mois de décembre mais a bilala ka taa cour constitutionnelle la olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko fɛn dɔw tun kan ka fara kan pour que papier in ka dafa kosɛbɛ donc u y'o de bila ka na donc o baara kɛra donc u ye amendement minnu fɛngɛ sɔn kɛra bɛɛ la n'i y'a jateminɛ bi administration pénitentiaire yɛlɛma caman donna a taabolo la situation kuraw nana fara kɔrɔlen kan kɔrɔlen n'i y'a jateminɛ jama ka ca min ye inspecteurs ye minnu ye sanfɛla mɔgɔw ye olu ka ca ni contrôleurs ye contrôleurs fana ka ca ni agents ye donc nin bɛna to o bɛɛ bɛna fɛngɛ k'a dabila. An bɔlɔ dena k'a fɔ lasigiba in ni a kɛra CICB la a ɲɛmaaba kun bɛ CNT ɲɛmaaba bolo ni o ye journal de corps d'armée Maliki Diaw ye i n'a fɔ ladalako la baaraw daminɛ ni tɔgɔ weleliw ye ni ka tila ka don baara kɔnɔ ni o ye jamana kunkanko baara minnu bɛ yen ka se ka hakilinajagabɔ kɛ k'u ka hakilinata di baara kan ka kɛ minnu kan ani minnu kan ka bila ka dɔn wɛrɛ kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ k'an kunda Benin jamana ale kan ka sanga ni a ka jamana kɔkan taamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benin jamana kɔnɔ a Seyid Badara Aliyu Usman Haidara a ye duwawu kalan kɛnɛba ɲɛnɛmaya Mawludu Nabawi hukumu kɔnɔna na ni o yɛrɛ labɛnna Benin Ansar tɔndenw fɛ u ka faaba kɔnɔna na Cotonou ka ladɔnniya k'a fɔ k'u ka sigiba in a seriyalen kun don alisilamɛ caman fɛ Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Kadija Traoré ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni tɔ la. Silamɛya min bɛ bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn tala ko fɔ n'o ye fɔlɔmaw kuntigi ani labanamaw kuntigi Muhamadul Mustafa ale ka silamɛya tasira kɔrɔlen ko fɔ ni o de bɛ tali kɛ Sherifila Morikɛ a seri Sherif Badara Aliyu Usman Haidara ale ka taama na farafinna jamana dɔw la kɛrɛnkɛrɛnya la a ye mawudu belebele min ɲɛnamaya Cotonoukaw fɛ yen Benin faaba kɔnɔna na ka sanga ni o duwawu kalan ye ansaru ni kanubaw o nisɔndiyalen y'u ka folikanw an'u ka nimisiwasaw da kɛnɛ kan ka sanga ni a seri Sherif Badara Aliyu Usman Haidara ye ni u fɛ u ka dugukolo kɔ kan ni kana Muhamadul Mustafa ale ka bangeni nisɔndiya ɲɛnamaya n'u ye. Ne muso ka di kosɛbɛ ni ɲɔgɔnna caman bi kira belebele ka bangeli le surtout u ka dugawu kalan don dugawu fana sirifile bɛna kan ye bi vraiment ne fari fonilen don muso ka di kosɛbɛ dan t'a la a mɛnna min ka sirifucɛ makɔnɔ Cotonou sigi na yan bon vraiment alhamdulilayi ni dɔn ma se a tɛ kɛ quoi voilà donc an bɛ Ala fo k'Ala barika da bi donba na belebele fo Hasimiyu Makiyu Madaniyu kira mode ani Imam Hassan mode ani Huseini mode basan ka belebele n b'a fo n'i y'a ye bi na anw jɔra yan ka kuma ale sababu b'a la maraka ni wajibi a man ca dɛ i tɛ ko a baara bɛ bila ka kɛ muso kalan ye n'ale tɛ tante ne nana Cotonou yan don min na mana wajibi kama mana muso kalan yɛrɛ kama n ko n bɛ taara fo Kongo de nka Ala y'a latigɛ ka ne ka taga bɛɛ annulé ko ne ka sigi yan émission de bɛna na ko ka mɔgɔw bilasira ɲuman kan o de ye n sigi yan n bɛ sirifucɛ fo. Fɛn min ye Cotonou Jamiyatul Ansarden muso cɛsirilenw ye olu ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ n'an ɲɛjɔyɔrɔ ani an nɔnjuru minɛba a seri Sherif Usman Madan Haidara ka sanga ni a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka bilasiralikan ye diinɛ kɔnɔ o min ye musow dɛmɛ kosɛbɛ u ka denladenw n'u ka cɛladenw n'u ka furuladenw na. Nisɔndiya min na bi vraiment a diyara n ye kosɛbɛ a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban ne kɔni bɛ se ka min fɔ Amsaru n'a kanubagaw vraiment depuis an y'a mɛn ko a bɛ nana vraiment a diyara n ye yɛrɛ de a bɛnna n ma fana o de y'a kɛ an bɛɛ bɔra ka na ko an bɛna Ala ka kumakan dɔ lamɛn ka se ka faamuyali sɔrɔ a kow la donc ka duwabu ta fana an b'a dɔn karamɔgɔ ka duwabu fana wilibali la a tɛ bɛn a nana salon an fɛ ka na duwabu kɛ ka na kalan kɛ a ye duwabu kɛ ne yɛrɛ kumana kosɛbɛ mais Ala y'a jaabi a nana bɛn n'a ko tɔgɔ ye sen na ne bɛ barika da Ala ye hali sisan. An bɛ Ala deli ni ɲɔgɔnna kɛnɛ caman Ala k'a yira an na mawulidi fɛn caman don an bɛ duwawu kɛ karamɔgɔw ɲuman nana Ala k'u ɲuman segin Ala ka jama sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la ni Ala tanuba de Ala tɛ nin kɛ bɛɛ ye karamɔgɔw ka wuli k'aw sɛgɛrɛ ka na Ala ta fɔ
o tɛ kɛ bɛɛ ye n'anw y'a sɔrɔ an bɛ Ala fo k'a barikada a n'a ka délégation ɲuman nana Ala k'u ɲuman se ka t'u ka denbayaw ɲuman sɔrɔ. Ni duwawu kalan kɛnɛ bɛ kun cɛla ni alisilamɛya dunkan bayatul islamiya layidu wɔrɔ tali ye ni ka sɔrɔ ka duwawu jaabi morikɛ a seri Sherif Badara Ali Usman Haidara ale ka duwawu dɔn ka sanumanw tugu a la. An bɛ bɔ Benin k'an kunda Cameroun jamana fana ale kan ka sanga ni a ka Cameroun jamana taama ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ a Seyidi Sherif Iba Haidara a ye wajulu kɛnɛba sigi Yaoundé ni a kunbɛnnen kɔfɛ Ansar tɔni ani kanuba caman fɛ nisɔndiya o kɔnɔna na Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la yaasa an ka faamuya ka bon kunnafoni tɔ ka Fatumata Kane ale bɛ walawalali k'a tɔ la. Nin kuma in bɛ taa ni ka segin i ka ni ta Sherifidenw ka danbe n'u ka cɛɲa hakaja dakuruɲɛ kelen u ye cogo ɲumanya o kɔtɛ u bɛ wulikajɔ min na sa kɔrɔ tile kɔrɔ dibi kɔnɔ yen de i b'a jateminɛ k'a dɔn ko Aidara denw bɔra cɛ kumabaw la kiraba kisi ni nɛɛma bɛ a ma a bɔnzɔn don i bi danganiya la nin yɔrɔ in na de k'a fɔ ko fɛn min ye kiraba kisi ni nɛɛma bɛ a ma k'a ka kɔrɔbasiw bɔra a la siga foyi tɛ ni kuma in na. Tuma dɔ la i bi don Zamzamiyu ka so i t'a dɔn i b'i kunda fan min ka da kan i b'a sɔrɔ a den tila caman bɛ kungokolow kɔnɔ ka Ala ka diinɛ cari hali bi nin sigiyɔrɔ in na. Seyidi Sherif Ibrahim Iba Aidara DGP faso Maliba bilara a fɛ ni k'i kunda Cameroun jamana kan. Cameroun jamana y'a dɔn ko nɔrɔ sen cunna Ansaru n'u kanubaw fɛ funangɛ n'a ka funangɛniya si k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a di Ala ma. Ka wolofa dusu suma bangebaga musomanw kunna wololen don hali jamana kɔfɛ ye. Jɔn kelen de bi ko Haidara bɔnnaw i n'a kɔbaw tigɛ sa ka babaw tigɛ ni joli ɲɔgɔn na i n'a bɛnni siga bɛ a la ka d'a kan k'i to funangɛniya si la ka fɛn bɛɛ se to ye e ko i bɛ Ala ka diinɛ cari k'i bangebaw dusu suma k'u sutura k'u kunna wolo a fɔ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara bɔnnaw DGP n'a ka taamadenw Cameroun jamana kɔnɔ duwalakaw ɲɛnafin bɔlen kɔfɛ ni kanubaw kun t'a fɛ a ka taa ka bɔ yɛrɛ a ye janjow kɛ ka sɔrɔ k'i kunda Obala kan Obala silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru n'u kanubaw kanu min ti kɔrɔ sanga ani waati a bɛ kurakuraya a fɔ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara n'a bɔnnaw i na se k'a fɔ de ko Sherifidenw man di ye nka k'a fɔ fɛn min ye Alakira ta ye o b'u bolo ka yanga sanga ani waati n'o ye silamɛya taasira jɛlen hali n'a y'i ja ni maa minɛ i sɔnna la i sɔnna fɛnba la i y'i kɔ don a la i kɔ donna tiɲɛna diɲɛ ani lahara Seyidi Sherif Ibrahim Iba Aidara a n'a ka taamadenw donna Yaoundé Cameroun jamana faaba kɔnɔna don ka taa kanuɲɔgɔnw ɲɛnafin bɔ ye kunbɛnniw ni bisimilaliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ wajuli kɛnɛba ɲɛnamayara DGP fɛ kanubaw bɛ nimisi wasara kɛnɛ in kan saliba in kɔnɔna na ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru n'u kanubaw y'u ka nisɔndiyaw jira kosɛbɛ ka sanga ni Seyidi Sherif Ibrahim Haidara Iba n'a ye ja a fɔ DGP a n'a ka taamadenw don nin ye Yaoundé maa bɛ se k'i disi gosi ni ninnu ka kalandenya ye ka d'a kan a jugu n'a danbe bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la Seyidi Sherif Usman Madani Aidara ka denbaya DGP a ye kuma galama ta nin kɛnɛ sanuma in kan ye ka waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bɛɛ lajɛlen ma taama in donna don cogo min na a ye nisɔndiyakanw caman fɔ DGP a donnen Yaoundé Sherifala duba laada latilenna fɛ ni ka taa i ɲɛda maabaw kan ni ka waleɲuman dɔn foli kɛ u ye ka d'a kan maaba de bɛ maa ka bonya dɔn Sherifala duba laada latilennen kɔfɛ ni Yaoundé maabaw foli ye ni nisɔndiya ani bonya ni karamaw kɔnɔna ye duwawu don o kɛra ka kɛnɛ in yanga bonyamasegin foli in senfɛ nisɔndiya bonyara kosɛbɛ e n'a fɔ ko mun ko la an b'a fɔ ko Seyidi Sherif Ibrahim Iba Aidara a ko fɛn min nisɔndiya bonyara ale bolo taama in yɛrɛ daminɛ ni bi cɛ o de ye jamakulu hakɛya min silamɛya don k'a baya layidu 6 dasa kan o bonyana DGP bolo kosɛbɛ taama in laɲini fanba yɛrɛ ye o ye k'a ka kɔrɔba bɔnna ka fɔ la a ye waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin Ansaru ma hali bi k'a laɲini silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye silamɛya taasira jɛlen ye jan ka se ka to o la o de sira kelen kan Seyidi Sherif Ibrahim Iba Aidara DGP kunbɛnniko ɲuman min ni bisimilaliko ɲuman min taara k'a sɛgɛrɛ a y'o waleɲuman dɔn Ansaru n'u kanubaw ye Yaoundé a ka kumaw kɔnɔna na
a y'a jira k'a fɔ ko nisɔndiya ko wɛrɛ farala ka tun ka daa kan an balima kerecɛn laka dɔ o farala silamɛw kan ni ka silamɛya taasira jɛlen minɛ DGP tɛgɛ kɔnɔ ni ka kɛ silama ye Yaounde taama in senfɛ silamɛya donkan baya layidu 6 o ma kɛ maa si negela ye wa o ti bali maa la fana ka daa kan a bɔra baya cɛba de la Seyidu Sherif Usman Madani Aidara san 40 ani kɔ bayako kɛlɛ Zamzami ye nɔ bɔ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka ni nɔngɔnma kunnawolo kɛnɛ kan Bangɔni Kuluju la. Ali bi an bɛ to Yaounde Cameroun faba kɔnɔna na ka Seyid Iba Haidara a ka lasidu fana ɲɛmada. Abi an donna Cameroun kɔnɔna na an fɔlɔla Douala la silamɛya jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Jamiatul Ansar Dini u bɔra k'an kunbɛn aéroport la an sɛnsɛn ka na fɔ an Jabala la alhamdulillah Ala sɔnna dugu jɛlen an ye wajulu kɛ Douala kɔnɔna na an talen kɔ foli la Douala mɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen fɛ yen imamuw b'o la diinɛ ɲɛmɔgɔw b'o la o foliw bannen kɔfɛ Ala sɔnna an ye wajulu kɛnɛ sigi Douala kɔnɔ yen jama caman nana maliyɛnw b'a la siya wɛrɛw b'a la ansariw yɛrɛ b'a la kanubagaw b'a la kana wajulu assisté wa alhamdulillah résultat min sɔrɔ la an bɛ Ala fo o caman bɛ yen minnu ye baya kɛ k'u yɛrɛ feere ka don Ala ka diinɛ na mu juguman minnu na k'o bila ka segin ka don ɲuman na an bɛ Ala fo o de y'an ka objectif ye an bɔra Douala an y'an kunda o b'a la kan Ala sɔnna an donna o b'a la an taara dugu mɔgɔbaw fo préfecture imamu an ka foli sera bɛɛ lajɛlen ma de tous les notables vraiment alhamdulillah o fana kɛra wasa ye dugu jɛlen an ye wajulu kɛ wa Ala sɔnna a kɛra koba de baya kɛra a ka bɔ hakili ma o bɛɛ ye Ala ka wasaw ni Ala yɛrɛ bɛ fɛ a ka diinɛ ka dɛmɛ cogo min na Ala yɛrɛ de b'a kɛ cogo ɲɛdɔn ka tɛmɛ anw kan mais an bɛ Ala fo vraiment an bɛ ka yeta minnu ye Cameroun tournée na foyi tɛ ni hɛrɛ kɔ o ko tɛmɛnen kɔ an bɔra o b'a la k'an ɲɛsin Yaounde ma an donna Yaounde kunu alhamdulillah dugu jɛlen an taara Yaounde mɔgɔbaw fo alimamiw sa majestéw faamaw ani kanubagaw an ye foli kɛ an sen mana se ka jɔ yɔrɔ min na an ye nisɔndiya de sɔrɔ a bɛɛ bolo a bɛɛ ye silamɛya ka keleya ani silamɛya ka badenya de yira an na a bɛɛ y'a yira an na k'a fɔ ko Cameroun ti jamana wɛrɛ ko Cameroun ye Mali yɛrɛ de ye k'an k'o bila an kunna wa an y'a sɔrɔ maliyɛnw tɔgɔ duman de b'u da wa an y'a sɔrɔ Jamiatul Ansar Dine tɔgɔ duman de b'u da u ka baara ɲuman ka fara u bɛ baara ɲuman min kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ i n'a fɔ karamɔgɔ y'a f'u ye cogo min na donc vraiment an nisɔndiyalen don n bɛ Jamiatul Ansar Dine fo su in na o de tun ye wajulu ye wa Ala sɔnna an ye wajulu kɛ Yaounde kɔnɔna na yan nɔ u ka saliba dɔ don u y'o ta ni Ala sɔnna mɔgɔw kɛra ka yen bɛɛ fa kanubagaw tun b'a la ansariw yɛrɛ b'a la donc baya wele dara Yaounde fana baya ne bolo o bɛna ye image la o ma dogo mɔgɔ la vraiment i bɛ da Ala ko la yen i bɛ da Ala k'a fɔ ni Ala ta fɔra a bɛ don dusukun na ye donc n bɛ Jamiatul Ansar Dine bɛɛ lajɛlen fo a baarakɛbagaw mɔgɔ mɔgɔ ka taama donna nin tournée in na n y'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ miliyari saraw ye diɲɛ na ani lahara an bɛ k'an karamɔgɔ an sen dalen don min senna na n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Aidara ye an bɛ Ala deli sijan ani kɛnɛya Ala k'a d'an ma n nana fɔ n kɔrɔkɛ min ko yan n'o ye Seyid Sherif Ahmad Tijani Aidara an y'a dɔn vraiment a bɔra a ye baarabaw de kɛ hakili ti se ka baara minnu ye ka s'a dan na donc an bɛ ka nin baaraw baara kɛ an bɛ k'a ta ale ka dabada de ma an bɛ nin hɛrɛ o hɛrɛ la an b'ale ka hɛrɛ de kɔnɔ yan nɔ donc n bɛ a fo a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye nin wagati na n kɔrɔkɛ n'o ye Badara Ali Aidara ye nin wagati na a fana bɛ Benin a bɛ o fanfɛlaw la an bɛ Ala deli k'a kɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la Ala ma kɛra wa min nisɔndiya bonyana ni su in na ta bɛɛ lajɛlen ye Ala sɔnna an ye kerecɛn dɔ sɔrɔ min bɔra kerecɛnya la ka don silamɛya la an bolo vraiment o ye fɛnba de parce que mɔgɔ kelen tuubili k'o bɔ kafiriya la walima k'o bɔ diinɛ wɛrɛ la k'o don silamɛya la o ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fagali kan k'o ka kɛ silamɛ donc vraiment an bɛ Ala fo Ala min sera ka nin foni sera an kan ni nin ye
an bɛ ala deli an balimakɛ ala k'a ka tubi kɛ tubi furututu ye ala k'an yɛrɛ sabati an ka diinɛ kan wa sallallahu ala muhammadu. Ni ne fana b'a to an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ. Côte d'Ivoire jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli a san 65 ɲaɲani bolodara ka bɛn alamisa don ma u ti kalo tile 7 Côte d'Ivoire jamana duguba dɔ la Bouaké. Côte d'Ivoire jamana ka san 65 sɔrɔli yɛrɛma hɔrɔnya la a kɛra ka sanga ni waati ye jamana in bolo waati min na ni lakana ko laɲiniba bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo caman kɔnɔ ni jamana marabagaw bɛ ka basigi kanu ni yen maraw ye. Bouaké duguba de sugandira walasa ka se ka indépendance anniversaire boloda ye san 65 don Côte d'Ivoire jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ni bi cɛ wasa ka do in ɲɛnamaya ka sankɔrɔta sɔrasiya ye défilé kɛ défilé min ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka miiriya an'u ka kuntilenna an'u ka laɲini bɛ ta ka ɲɛsin jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrasiya ko binakun kan ani jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya binakun kan jamana ɲɛma Alassane Ouattara yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ sɔrasiya ma ɲɛma chef d'état-major général des armées ale fana ye kɛnɛ in seereya sɔrasi minnu ye défilé kɛ a ka ca ni sɔrasilaka maa 400 ani 900 ye sɔrasiw b'a la cogo min gendarmew b'a la ten polisiw sapeur pompier u n'u ka subahana bolimafɛn 550 ka fara u ka maramafɛn kolo girinw kan défilé min kɛra jama ɲɛkɔrɔ jamana kɔnɔden minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara wa nin ye jigiya kura ye Côte d'Ivoire jamana sɔrasiya ye. Ghana jamana bi sanga la ka sanga ni pankurun bin kasara ye min latigɛra ka bɛn u ti kalo tile 6 tɛmɛni ma sɔrasiya ka pankurun dɔ de kun don u ko a ma hélicoptère militaire pankurun bin a kɛra sababu ye ka maa 8 de nin daji jamana minisiriw yɛrɛ dɔw tun b'a la minisiri min ka caw bɛ ɲɛsin sɔrasiya ma ani minisiri min fana ka caw bɛ ɲɛsin sigida tɔpɔtɔli ma jamana ɲɛma John Dramani Mahama a y'i dantigɛ ka bɛn u ti kalo tile 7 ma o ye jamana ɲɛma bɔko fɔlɔ ye ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ ka sanga ni sɔrasiya pankurun in binni ye hélicoptère jamana ɲɛma John Dramani Mahama ka fɔ la a ko fɛn min bɛ tali kɛ sɔrasiya pankurun boîte noire kan ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni bolo sera ka da o kan wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka pankurun in bin cogo tiɲɛ bange ka bugun bɔ a la pewu ka jɛya tile damadama o taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'o kɛ sangasigi ye Ghana jamana kɔnɔ ka sanga ni maa minnu ni dajira sɔrasiya pankurun in binnen tashi bila kɛnɛw fana bɛ ka sigi sen kan Ghana duguba la Accra olu bɛ to sen na fo u ti kalo tile 9 walasa ka bonyamasegin kɛ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa fatulenw ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini baaraw kɔni bɛ sen na sɔrasiya fɛ walasa ka se ka ko in yɛrɛ tiɲɛ bugunatigɛ kasara in nana cogo min mun y'a sababuya ɲɛ ka se ka sɔrɔ o la ka kɔn o tiɲɛ bugunatigɛli ye tasibilaw kɔni bɛ ka boloda maaw ye minnu sata bɔra sɔrasiya pankurun bin na. Cameroun jamana kɔnɔ Cameroun jamana fanga sinamatɔnw ka sɛkasi dondo Maurice Kamto a senbɔra jamana ɲɛmasigi kalata nata baara la jamana ɲɛmasigi ɲin n'a dɔgɔ dalen don ka bila octobre kalo tile 12 natɔ la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ban kɛra a ka kanbɔli gafe de la k'a fɔ ani kanbɔli man kan ka kɛ cɛbɔ ye jamana fanga sinamatɔnw sɛkasi dondo n'o ye Maurice Kamto ye a yɛrɛ kɔni n'a ka mɔgɔw fɛ nin ye ko namaralen de min baaratura jamana ɲɛma Paul Biya fɛ walasa ka se ka Maurice Kamto ɲɔni k'a senbɔ jamana ɲɛmasigi kalata baaraw la a kana se k'i kanbɔ fiyewu ka kɛ cɛbɔ ye jango ka se ka Cameroun jamana maramasakɛya sɔrɔ jamana ɲɛma Paul Biya yɛrɛ Cameroun jamana fanga b'a ka bolo kan ɲinan ye o san 43 ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel o de banna Maurice Kamto ka kanbɔli gafe la ka bɛn tarata tɛmɛlen ma jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel kɔni ye fɛn minnu fɔ n'o bi jamana fanga sinamatɔn ma ɲɛma Maurice Kamto bali kanbɔli la o ye de k'a fɔ fanga sinamatɔn ma ɲɛma Maurice Kamto ko a kunkolo bi fanga ɲinitɔn 2 de ɲɛfɛ a kun bi fanga ɲinitɔn kɔrɔ min na ni o ye MRC ye n'a ye muruti ka bɔ o la juin kalo tɛmɛnen ka sɔrɔ ka fanga ɲinitɔn kura magɛn ni o ye Mbani Dem ye a dun kun lakodɔnna fanga ɲinitɔn fɔlɔ in de la ko sira 2 tagamali o kuma k'o ti se ka ɲa Maurice Kamto yɛrɛ ka fɔ la ko nin ye kuma nangi dɔ fɔ ye cour constitutionnel fɛ
eleni ka se ka namara yɛrɛ kɛ kɛnɛkanta k'ale senbɔ jamana ɲɛmasigi kalata baaraw la ko sino ko nin tɛ kuma yɛrɛ ye k'ale ka bɔ fanga ɲinitɔn dɔ la ka fanga ɲinitɔn wɛrɛ magɛn k'o ye sisan ko ye nka fɛn bɛ tali kɛ ale senbɔli la jamana ɲɛmasigi kalata la k'o ye ŋaniya kɔrɔ ye jamana ɲɛmaa Paul Biya n'a ka fanga fɛ a bɛ waati jan bɔ u b'a la ka fɛɛrɛ ani dabaliw sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka jalaki cogo ɲini min bɛ kɛ sababu ye u k'a senbɔ jamana ɲɛmasigi kalata baaraw la a ko fanga bɛ maa minnu ka bolo kan bi jamana ɲɛmaa Paul Biya a n'a masurunyamɔgɔw k'ale ka ko tile kelen ma deli ka ja u ye a n'u ka shɔw ma deli ka wuli daga kelen kɔnɔ ka da politiki ko hakilina fɔ ɲɔgɔn kɔ caman kan misalila san 2020 san wasadensigi kalata ani mɛrisigi kalata min bolodara jamana fanga sinamatɔn de tun y'i ban k'i sen don a baara la walasa ka se ka ko in lasa o dimiya kɔrɔ bɛ jamana fanga ɲinitɔn kɔnɔ o kuma u sigilen bɛ n'a ye togo bɛɛ lajɛlen na ka fanga sinamatɔn maa ɲɛma Morise Kamto k'a dɛsɛ a ka laɲiniw kana sabati fiyewu jango k'i kanbɔ ka kɛ jamana ɲɛma ye. Israel jamana ni bande Gaza Palestine kɔnɔ a mankanw bi senna hali bi Israel jamana kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kura boloda sɔrasiya binakun kan min bɛ kɛ sababu ye a ka se ka Gaza mara minɛ Palestine jamana kɔrɔyan fanfɛ bolo fɛ kunnafoni in dira ka bɛn juma sɔgɔmada joona ma Israel jamana minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu fɛ ka sanga ni u ka ɲɔgɔn yeba dɔ ye min kunnun donna kabiri alamusa ni sariya min talen filɛ ni Israel jamana fɛ laɲini gɛlɛnba don Israel jamana sɔrasiya bolo bawo u ni yɛrɛ de bɛ bande Gaza minɛni ko kan k'an daraki ka bɔ Palestine ka bolo kan ni k'a mara n'a sebagaya jɔnjɔn ta an filɛ o kalo 22 de la ni Israel jamana murutilen don ka ɲaki ka kɛ bande Gaza kan Israel jamana sɔrasiya sanga ni waati ani Hamasi kɛlɛbolo bi ɲɔgɔn na karo gɛlɛya waleyaw ni ningɛlɛya waleyaw binganiw bɛ ka ta ka bande Gaza kaw sɛgɛrɛ ka jahanaban fila ta ka cogo u kunna Palestine ka den nana masumalen minnu n'u ma mi u ma bon ko dugukolo ko mankan dan b'a yɛrɛ ye. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin waati in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ma aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadala la n'ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.